fɛn dɔ bɛ an dɛsɛlen don ka min faamu n'i ye Afiriki jamanaw jateminɛ jamana minnu b'an kɛrɛfɛ n'an b'u wele ko suraka jamanaw n'o ye Algérie, Maroc, Tunisie n'u ye i b'a ye k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ olu bɛ jate fantan jamanaw de mais pourtant fantan jamana minnu don n'i y'u n'an ka jamanaw bila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ anw de fɛnɛ bɛ kɛ fantan jamana ye olu bɛ kɛ faama jamana ye mun ye o kɛ o ye dabalibankoba de ye pourtant n'i y'a jateminɛ an n'u bɛɛ bɛ continent kelen de la an n'u bɛɛ bɛ zone kelen de la territoire ninnu ni sous-sol ninnu bɛɛ kelen i bɛ fɛn nation kelen sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ mais toujours farafin de ta ye catastrophe ye ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan parce que n'a ye jateminɛ n'olu kɛra fantan jamana ye anw ta bɛ kɛ bɔnɛ ni masiba jamana di parce que jamana min fɛnɛ ye fantan ka fantan ye i b'a ye k'a fɔ tɔgɔ yɛrɛ t'o la bilen an ka jateminɛ n'i ye Afiriki u y'a don an bɛɛ kunkolo la o de bɛ bɛɛ fɛnɛ hakili la wa bɛɛ b'o de fɔ video mani fara kumakɛla nasɔn bɛɛ kan bɛɛ b'a fɔ ko n'i y'a ye an bɛ nin situation kɔnɔ ko tubabuw ka colonisation do don an'u nana ka mara jugu min k'an kan pourtant nin jamana minnu ni bɔra k'u fɔ n'o ye suraka jamanaw ye u ye o jamana kelenw fɛnɛ coloniser olu ta yɛrɛ juguyara ka tɛmɛ an ta kan parce que u n'olu ye guerre kɛ yɛrɛ ala ma mɛn indépendance nɔfɛ nga e ka Afrique de l'Ouest jamana dɔ ta i ka a fɔ ɲɛna min n'a ye suraka jamana ninnu n'a avancelen don ka tɛmɛ kan min ka jamanadenw tɛ ka boli ka taa nin jamana ninnu na Tunisie ta i ka Algérie ta i ka Maroc ta i ka an ka Afrique de l'Ouest jamana ninnu bɛɛ ta min bɛ ninnu ɲɛ i b'a ye a tɛ hali Mauritanie min n'u n'an kun bɛ niveau la n'i seginna kɔ san damadɔ bibi in na an bɛ ka boli ka taa ye parce que u b'a ɲɛ piwu a ka gɛlɛn fɛnɛ i ka ninnu ka jamanadenw sɔrɔ k'u kɛ théoricien ye parce que a mana kɛ cogo cogo niveau dɔ bɛ yen u ka jamanadenw bɛ min na hɛrɛ dɔ bɛ yen u bɛ min na ka tɛmɛ anw kan donc a ka gɛlɛn i ka se k'u san ni wari ye k'u kɛ théoricien ye o la yan'an ka bagu jamanaw ma ko kati ni katiw de bɛ k'an janfan ye il va falloir que an ka gouvernement ka réfléchir déjà ka miiri k'a lajɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ walasa an ka jamanadenw ka niveau ka yɛlɛ walasa fantan juguya minnu ni gɛlɛyaba minnu kɔnɔna na o bɛ se ka ban cogoya min na bawo n'i ye fantanya n'i y'a furakɛ i bɛ furakɛliba de kɛ binganiya wale ninnu na i bɛ maa caman de sama ka bɔ o la ka sɔrɔ i ma marifa ta u kama ka sɔrɔ i ma drone sa u kama ka sɔrɔ i ma avion na wuli sanfɛ k'a ci u la maa min fa n'a ba man kɛnɛ dɔrɔmɛ t'a bolo k'u furakɛ jamana t'i ka nécessaire foyi kɛ n'i ye o bila ka bingani wale mɔgɔw bila a bɛ taa fara jɔn kan a bɛ jɔn ka kan choisi jamana ni o maa ninnu na i bɛna ye k'a fɔ choix ka nɔgɔ kojugu maa min muso n'a denw bɛ kɔngɔ ni minɔgɔ la hali fantan minnu m'anw ka burusi kɔnɔ gouvernement bɛ k'u ka dugumakolo sama k'a di siniwaw ma siniwaw bɛ k'u ka dugumakolo exploiter k'a k'u sago ye maaw bɛ balo hali sɛnɛ fitinin min na n'u b'a sɛnɛ kɛ gɛlɛya la an bɛ k'u bali k'o yɛrɛ dama kɛ an bɛ tila ka étonner tuguni k'u bɛ ka taa kɛ bingani wale kɛbagaw ye o la munna an seginna kɔ ka se nin degré ma donc ne yɛrɛ ye jaabi min y'a la min n'o partager o ye jumɛn ye naturellement farafin ye misère choisi farafin ye pauvreté ani gɛlɛyaba an n'a choisi de maa ka imposeli dɔrɔn tɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye colonisation dɔrɔn nɔ tɛ se ka kɛ nin bɛɛ faransi nana an fɛ o dɔrɔn tɛ se ka kɛ nin bɛɛ faransi nana ka na an ka dirigeants y'u ka corruption kɛ an tɛ se k'a bɛɛ kɛ faransi nɔ ye an yɛrɛ ka choix fɛnɛ bɛ yen an sɔnna min ma o de ye k'a détruire mais n'i ko ko k'a construire n'i ko k'an ka avancer maa si ma sɔn jamana ka bɔ nɔgɔ la bɛɛ ko ale ka bɔ nɔgɔ la ale ka famille ka bɔ nɔgɔ la wa fɛn o fɛn nana fanga la ka ta kunun na fo bi a bɛɛ bɛ k'o kɛwalew de yira mun y'an se nin niveau la i bɛna ye k'a fɔ nin gɛlɛya ani hinɛbaliya ani corruption ni guerre civile de ye farafinna jamana ninnu bɛɛ segin kɔ ka se nin degré ma n'an banana an bɛ taa ka taa an yɛrɛ furakɛ suraka jamana ninnu de la n'an bɛ kalan kɛ an bɛ taa ka taa an ka kalanw continuer olu ka jamanaw de la diɲɛ foyi tɛ yen k'an b'u ɲɛ min na ni dɔn ani yɛlɛ ni kulonkɛ ni manamanakanw bɔra a la an b'u dan foyi la diɲɛnatigɛ la hali bi an fɛ yan an bɛ ka hami ni mun ye jiko gɛlɛya kuranko gɛlɛya an bɛ ka hami hali bi ni fɛnw de ye fɛn minnu ni jamana tɔw tɛmɛn'u la a mɛnna hali armée gansan o t'an ka jamanaw bolo o de la Afrique du Sud arasisi minnu bɛ yen n'o ye tubabu minnu bɛ yen u ka reportage dɔ la cɛ ye kuma kelen fɔ kuma in kan ka jate minɛ u ko k'olu tɛ farafin fɛ de ko parce que ko farafin ko capacité tɛ farafin na ka se ka organiser ka jamana jɔ ka se ka jamana organiser ka jɔ k'a kodɔn na capacité ni ala yɛrɛ de m'an da a kama kuma in a bɛna se degré ma an kan k'a jate minɛ